Chefla jabala sofle bago amba fo ka wala nyundo ko aw bisimna aw ka jëm kan sariya blon kenakan wati kati ame kati bi ina fo don temelona an wela ruta aw ye ka fo ni ala sona na sigi kana kati min ye baba komana ana ka sigi ka kuma babu amena nundo bi min ye dugolo ko ye kati mara konnana administration joro jumbe ala ngunu kuma cara ka wuli kana kuma ta asunkoro bi babu amena sigi oreka le thème du jour la gestion du foncier dans le secteur de Kati mawole kenaka monsieur Aruna Diarra le préfet du secteur de Kati ana sigi non wati wala sanel aw anga sega bo kumbana ka sabuke abina wala mundo ala ami ala foka barkada don tawalona nin ka dikrena anga letru sera sangele ko on ma jabi na aw ya ye kalokelen ko nana an flaka chien flaka Kati wala amba jiya ka fo komana mi mebi abe an jamana don kama bari an wala out sekana Kati abbe kelmin sekana ningalum me awbolo awbodo anda mawla amina wala sa ka maw ni ngawla nin aw anabo kumbana wala baba komana ka sonka an reçoit chien flaka to wona kalokelen ko nana madon abe an kama abo de 70 ina fa ya fo chien tabane chumna o kanaka menye gouverneur yamara sawo fe ko gouverneur amafo colonel Lamine Kapori Sanogo anga foli bise ani gouverneur ma belajenema ame do ke basigi alaka do anga jamana konnana babu ananga mawlele amana mawlele do ala soni wala sanini aw anga bokumbana inshallah komana ami foki wali mando wati tamalo na ngunya nyini mo amina katia wala saka sigido ke kerengana do blokoka isona teria era la ani wati mu lanyini ka be oma isona ka on bisimla ki ka baro benyongere wala sa kana jamana don kona funi ukasika bokumbana iwo munke ami foki wali mando merci bi katikona ya ni anya laje sariya utara ni anya jatemene ke sariya folo mun kumbe dokulo koka an kuma mundo ukumba foko le code monal et foncier o samba flani mugan konana yana manana dola à travers la loi numéro 2020 la loi numéro 2020 14 PTRM du 24 décembre 2020 portant loi monal et foncière hanana la claque a confirmé tuguni par la loi numéro 2021 056 17 octobre 2021 2021 bien sûr nous konnana kamana gamme on sera là kumado ay saria blondo ay saria warofana ye minye la loi numéro 2017 01 du 11 avril 2017 portant sur le foncier agricole nous bela gene on ya dongo numbe dokolo koy dokolo kera sigiro akera chikero on ba foka be dokolo e obina ye jatemeneke a fora ko administration collectivité ko kana o dado do ko labele o katia amse ka do au ka evolution mi chuko jmena d'accord amba il faut tuguni yere afo ko ni ay chien flave na ya donc il faut la fin orate yere mana akaka administration o baragaro bi ni gela wi fon fananga mo kuna fonia pour jamana de ngabo siga la o ka don pam bembi anga sokodo ni segi da maga do kolokola Kati mara kono ni ma kuma adam na chugumna fokana se bila do koloko dam na chugodi do koloko dam na depuis Kati kera cercle samna no av pour ma 1977 o soro la mon préparer bongo de kun cercle bongo de kumba Kati kera cercle donc a dira Kati ma pour que la pression parce que Kati commune urbaine de Luka Chiman directeur be ka FMB donc pour maîtriser la pression foncière du gologo haraba mbe pour que ka kumbe Kati cercle be kanata parce que wati Kati cercle ko mi Sénégal yoro donc yoro ni ko bi Sénégal yoro beta ka ke doué akuma bi chaya donc o de du golo kalfana kana sifo décentralisation ma na fo ka fanga sekilen so chirew tara 2001 ka fo dugolo ko ka di collectivité ma mais wa soro déjà avec Kati cercle golo mun kun kan ka ke folo
comme a kɛra yɔrɔ tɔw la cogo min na a kɛra matière tɔw la cogo min na fɛn tɔw la cogo min na santé éducation t'a dɔn ni mɔgɔ min y'a jate minɛ a wagati école taara ka a di collectivité ma dɔgɔtɔrɔsow taara a di collectivité ma tiɲɛ tɛ mais dugukolo n'a fana dira collectivité ma mun kan ka kɛ surtout Kati de a fasuwa la Kati dɔrɔn de tun bɛ dugukolo di n'a bɛ f'o ma siyɔrɔ à usage d'habitation mun kan ka kɛ k'a fɛn commune créer surtout Kalaban commune ni Kati Lamini commune créer kan ka kɛ pour que k'a fɔ jateminɛ kɛ commune n'a ka dugukolo papier maralen don anw fɛ yen o kun kan ka jateminɛ o ka taa o commune na mais o baara ma kɛ jusqu'à présent donc filanan ye mun ye dugukolo papier b'anw fɛ yen est-ce que i bɛ ban ka se ka mɔgɔw ka dugukolo papier di parce que décentralisation nana fara commune ka baara kɛ or a dun ma minɛ la ni fana y'o kɛ ne fɛ o fana ye sariya sɔsɔ ye donc o baaraw de continuera fo ka se bi ma fo ka se sariya minnu fɔ sisan fo ka se o ma sariyaw fana nanen disposition foyi ma ta halisa ka fɛn kɛ parce que n'i y'a jateminɛ ouvrage ninnu n'a bɛ f'o ma o dugukolo papier bɔlen don Kati préfet de tɔgɔ b'a la hali n'a bɛ yɛlɛma ka kɛ cogo wɛrɛ ye f'a ka yɛlɛma olu de fɛ donc o baaraw si ma boloda ala sariya kura kɔnɔ pour que o ka se ka ɲɛnabɔ commandant Kati commandant tɛ ka se ka bɔ dugukolo ko la cogo min na donc yɔrɔ olu bɛɛ ye gɛlɛya ye n'i ye a jateminɛ sariya kura bɔra i b'a sɔrɔ papier dɔw b'o la a bɛ san 10 bɔ papier kɔrɔ bon o bɛna bi parce que a mago b'a la bi k'a ka papier yɛlɛma k'a k'a tɔgɔ la i tɛ se ka ban k'o fana di parce que ko sariya kura bɛ yen o gɛlɛyaw farala ɲɔgɔn kan c'est pourquoi même sariya dɔ taara ministre damadɔ fɛ k'a yira papier minnu bɔra yanni sariya kura ka kɛ o papier ka to yen ka baara fo ka ko basigi n'i ye sariya kura yɛrɛ ta i b'a sɔrɔ a bɛ f'a ma disposition finale la a fɔlen don ko san 10 de kan ka di pour que ni jateminɛw ka kɛ papier kɔrɔ minnu bɛ yen u ka se ka bɔ circuit la donc n'o san 10 dafara o y'o bannen bon yɔrɔ n'o fɛn bɛɛ bɛ yen fo mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan k'a jateminɛ ka bɔ baara la mais n'o ma kɛ dɔrɔn gɛlɛyaw bɛ na c'est pourquoi an b'o gɛlɛyaw kɔnɔ bi n'i ko ne anw tɛ se k'a bila an yɛrɛ ma ten mɔgɔw fana bɛ k'anw jalaki ko an b'a kɔnɔ disposition foyi ma ta k'a fɔ k'i b'a bila i yɛrɛ ma donc o gɛlɛyaw de bɛ yen fo k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye k'a faamuya k'a fɔ gɛlɛya min don an ka gɛlɛya tɛ gɛlɛya min don sariya nacogo gɛlɛyaw de don fo ka an ka fara ɲɔgɔn kan sigikafɔ ka sabati an ka département ni ministère des finances ministère des domaines cɛ olu ka fara ɲɔgɔn kan hakili jakabɔ kɛ ni ko ninnu bɛɛ bɛ se ka basigi cogo min na pour que sariya kura min taara a ka sinsin kosɛbɛ pour que an ka se ka bɔ siga la dugukoloko la i da maga sariya min taara 2020 tilala ka na loi agricole la n'i y'o ta peut-être u bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na c'est pourquoi o wagati sariya kura ta kuma an ye ateliers ni séminaires caman kɛ an y'a f'u ye sariya caman bɛ yen n'i y'a ta bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na donc n'i bɛ fɛ ka sariya dɔ ta dugukolo ko ka bakuruba la ni sariya ninnu a bɛɛ ka harmoniser a bɛɛ ka kɛ kelen ye ka taa sira kelen fɛ pour que an ka bɔ siga la parce que n'i donna dɔ kɔnɔ i bɛ tila ka taa don dɔ kɔnɔ mais exemple kelen d'i ma loi kura in kɔnɔ a fɔra ko dugutigiw ka attestation dɔ di dugutigiw ka attestation dɔ di dugutigi kelen dun tɛ se ka attestation di parce que dugutigi kelen t'i laadala mɔgɔ ye dugu kɔnɔ ni dugutigi kelen tɛ se ka fɛn di fɔ conseil ka fara kan ka a seereya bon n'a fɔra o ka kɛ or o fɛn a fɔra ko loi agricole kɔnɔ a fɔra ko jɛkulu dɔw bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko kofo villageoise olu de bɛ sigi ka kuma dugukolo ko kan n'olu kumana olu bɛ se k'o attestation di bon n'o taara jɔn b'a dɔn dugu kɔnɔ jɛ ni dugutigi ye jɔn b'a dɔn dugu kɔnɔ jɛ ni conseiller ye commandant tɛ yan bon n'o baara ma kɛ ka bonya da commandant kɔrɔ est-ce que dugu ko ɲɛnabɔra or bi an bɛ yɔrɔ min na bi Kati mara kɔnɔ n'i ko k'i bɛ dugutigiw ta dugutigi yɛrɛ a caman tɛ dugutigiya minɛn kɔnɔ parce que n bɛ se ka waati dugutigiya minɛn kɔnɔ ni dugutigi sɛbɛn t'i bolo ne fɛ tɛ dugutigiya minɛn kɔnɔ parce que i tɛ se ka acte foyi poser jamana tɔgɔ la i tɛna se ka acte foyi poser jamana tɔgɔ la o ka bɔ yen conseillers depuis 2015 conseillers ka an b'a fɔ mun ma u ka mandat parce que conseillers bɛ sigi
san duuru o san duuru ni san duuru ta 2015 kana 2023 la o san joli donc depuis 2020 conseil ka mandat bana conseil ka mandat kun ka renouveler amo gɛlɛya kɔnɔ mais sharia ye nana ni sharia bɛ na ni nɔgɔya ye pour que k'o bɛɛ kɛ parce que ni mandat bana n'a ma renouveler ça veut dire minnu bɛ yen olu continuer mais gɛlɛya jumɛn bɛ yen minnu bɛ yen dugu dɔ la i b'a sɔrɔ conseil duuru i b'a sɔrɔ a duuru bɛ ntanya parce que yɛrɛ b'an ka dugu dɔn n'i ko laadala ko mɔgɔkɔrɔbaw de bɛ laadala ko dɔn donc olu de bɛ ta ka bila laadala kuma la sinon mɔgɔ min nana sisan ale tɛ laadala ko dɔn donc olu de bɛ ta ka bila laadala kuma la donc i b'a sɔrɔ dugu kɔnɔ olu bɛɛ sara donc ala sariya duma sariya min bɛ conseil ka yɛlɛmani fɔ u b'a fɔ ni conseil sara automatiquement a ka remplacer gɛlɛya tɛ yan donc c'est pour vous dire que tant que an ma sigi halisa ka nin fɛn ninnu fara fara ɲɔgɔn k'u gɛrɛ ɲɔgɔn na an bɛ laɲiniw nɔ loi kura kɔrɔ a laɲini bɛ gɛlɛya tant que an ma sigi ka a jate minɛ k'a fɔ commandant de ye jamana ka lasigiden ye service bɛ dugukoloko kunna a commandant ka yamaruya kɔnɔ tant que an m'o faamuya dugukoloko ɲɛnabɔ ka gɛlɛn tant que an m'a faamuya k'a fɔ o dugukoloko n'o ye titre foncier o bɛ créer cogo min na o jɛkulu commandant de y'o jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye tant que an m'o faamuya dugukoloko ɲɛnabɔli bɛ gɛlɛya bon o sigasigali damadɔ de bɛ yen o de gɛlɛya bɛ yen c'est pourquoi dugukoloko tɛ se ka basigi n'i y'a ta fan o fan c'est vrai an bɛ jalaki mais ne bɛ se k'a fɔ ni ye ne yɛrɛ ɲininka ne bɛ se k'a fɔ ne bɛ ni nana ni titre foncier créer cogo ye Kati cercle kɔnɔ ne b'a bɛɛ bila remis en cause a bɛɛ parce que n'i y'a jateminɛ a caman ma kɛ sariya kɔnɔ ah bon parce que a fɔra titre foncier ka créer enquête foncière de bɛ k'a la enquête foncière ɲɛmɔgɔ ye jɛnɛ commandant don commandant de bɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ dugu min na o dugutigiw ni conseillers service technique b'a la ale b'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan enquête bɛ kɛ o kun ye mun ye n'i taara dugu kɔnɔ mɔgɔ min ka laadala yɔrɔ e tɛ se k'o ta ka titre créer o la o tiɲɛ tɛ yan mɔgɔ ɲɛ yɔrɔ e tɛ se k'o ta ka titre créer hali n'a bɛ créer a vocation ka dɔn k'a dɔn nin kan ka kɛ kun min kama nin kan ka to yen kun min kama nin kan ka to yen kun min kama o bɛɛ kan ka ɲɛɲini ka dɔn bon ni fɛnw créera commandant yɛrɛ ma o sɛbɛn tɛ yen o décision ma ta o rapport tɛ yen ne bɛ se k'a fɔ a kɛcogo ma ɲɛ o cɛ tɛ yan donc n'u nana n'a tilala olu bɛɛ de kan ka sigi an kan ka sigi k'olu bɛɛ de jateminɛ pour que an bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ ka bɔ sinon a gɛlɛya ban ka gɛlɛn donc bakurunba la gɛlɛyaw bɛ Kati cercle kɔnɔ dugukoloko la nin don fɔlɔfɔlɔ commandant bɛ dugukoloko la sisan ko tɛ a bɛ san 40 ni kɔ bɔ san 44 a b'o bɔ sariya foyi ma ta k'a bɔ a la sariya b'an bolo yɛrɛ mun bɛ arrêté interministériel b'an bolo mun bɛ se ka commandant to a ka dugukolo musakaw minɛ ka kɛ jamana mago ye o arrêté ma abrogé bon n'i ko ten k'a bɔra la ten n'i bɔra la ten e bɛ mɔgɔw mago sa e bɔra ale yɛrɛ ma ten est-ce que jamana fana bɛ mara ten n'a tila sariyaw de kan ka basigi pour que n'i donna la cogo min na i ka bɔ a la o cogoya fana na o de kan ka jate minɛ bi an ka t'o sira fɛ pour que an bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ mun na o ka se ka dabila an bɛɛ ka taa sira jan kelen fɛ n'an taara sira kelen fɛ sira tilennen kelen fɛ a seguma ɲɔgɔn sama min b'a la o kuma tɛ fɔ bilen o donc bakurunba la fɛn min bɛ dugukoloko gɛlɛya la Kati ni bakurunbaw de don. a diyara n ye bɔn kɔnɔna an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ninnu na bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ye a kɔnɔ i y'a daminɛ a tariku la m'a dɔn don y'a sɔrɔ e yɛrɛ tɛ Kati kɔmɔnaya la mais l'administration est une continuité a b'o fɔ ko jamana tɛ jɔ voilà a bɛ taa ɲɛ dɔrɔn de hukumu kɔnɔna na an kun y'a mɛn à travers le code domanial et foncier ko commandant tɛ sigiyɔrɔ di k'u bɛ foro de di mais e ye Kati ta fɔ sisan nɔ exception fɔ Kati ta la n'i ye Kalabankoro mara bɛɛ jateminɛ an bɛ se k'a fɔ ko Bamakɔ yɛrɛ sigilen don Kati cɛma donc ɲamana ninnu a Bakɔrɔbabugu quartier kura ninnu Sangaribugu ninnu i b'a sɔrɔ Kati sɛbɛn de bɛ a caman na Kati n'a mara kɔrɔ Kati commandant walima Kalabankoro commandant n'a ɲɔgɔnnaw mun y'a to olu donna dugukoloko la ka sigiyɔrɔ di mɔgɔw ma tant que n'an taara an ka jamana yɔrɔ tɔw la olu tɛ sigiyɔrɔ di
ntaro ni ya damne suis j'ai dit que depuis quand cercle kara cercle par Bamako de Ango Bamako fait depuis quand cercle kara cercle ka Bamako district yi avec les 6 communes quand préfet yi marayala aka iseno du kolokola sera flala e folofo no e furuko e o koni commandant be bo ke mali commandant be ko ke mali be mais katika spécificité ku muye oye soko e nya fo ku muye bon ko bina du koloko yere ke chiko mena kasoko pression kumbe donc kumbali ko ay préfet ay yamaraya aka dudi moko ma ni ye kalaban fo san ni kalaban fon fenta il va soro amba fo ma plan a plan sinen do kati préfet de tokola ama menala folo ni nyamanata la même chose ni ngaba korota ata fo Morobabugu a bebite commune nana donc commune nana seben foi mata ka fo anwo seben fara ka bo nyona ko obla commune ka discussion o seben mata bon e ga papier bi bolo bi e fa ka transfert ke ka élément mo wara tokola e to kemi mi a dit mais bino de fait c'est pourquoi ya alisa o papier musaka o magonye papier du kolokola o lubuka nyana boya ne ga papier tununa na fore e ka anyokona anona blabo duplicata e bo bomi mi a dit kan mu ya di ba e bina di e ga papier bi bolo 100 ans depuis 2006 100 ans ko na bo fuma autorisation de paiement na fo bulletin abi bolo par bi imo jorala de sekeri bina a sebembo ebito bomi ibina boyande parce que plan bien abi urbanisme na ya abi anga service a archive la plan B a document to mun bore tanyo fana be donc obina boyande donc en ce moment ni yeto gele wala lawo no gele umbe ndron no sera ka bobo nyona ka fo kalabantaw aina angolu bonyo kona Morobabugu tango bonyo kona anga seben kala ka seki commune unu sigile no biao ka seki beka commune kono ase mami gela ngono gela tseka kewu mais no make ni ko kibi fon ke abo comme fana beka sharia soso pare bi adamado mbali uga hakela ni adamado mbali uga hakela ko ta ku ko fomi ibi adamado kare nyokona o ke jamana kono gela ore ensuite ala yini to yo bi an ala yini on jamana nga seka lafia fon mi jamana don fara ka bo nyokono ka seka lafia donc o bara de amerika o bara de que c'est pourquoi à archive na fo ma sebon a sebon me moralendo ya donc o sebon seka dite iramate comment nan se go dite tangue jamana nyemo ma fo ka je kulu do sigi pour que o papier ka seka nyana donc abo gela de kono fo moko ko famille ka fo antala ayere ka janyana ko ambala parce que an jagoro parce que aban fait donc fo moko ko de famille ka fo kati commandant a yere sa ko kula abala parce que sharia on ya kalfalo sharia ma menala ambo drone gela kono sinon gela fo ite ka fo gela be o famille balade be alisa moko ba fo fo yen ka fo alisa kati commandant do le papier dit bon comme bi tola e bango de chokodi il faut qu'on fasse l'état de lieu ko lu be jate minaka so ko ke ko lu bo nyona en ce moment am fe on fa na to fo tuguni comme la mjaranye akla aya dabo family mun kama mun kana jessa we chama famu akonna na kuma na do ko kabi an se ka kuma ni ama anda do loi domaniale foncière la aye saria do maoyi sigi temele commandant be ke jogo mena yida do abela jenena na mala ka fo ma shite bi kibi ka ona je na so an la sigi temele ni o la je do yo commandant ka bara fam mbali kono jango commandant ba an kuma na de ka don ko sele ka kene sara koraye an wonye amen ka kuna fo ndo so bollo sara fe ko dogolo ko ministry sebe dota lettre dota ka ci jamana mara ministry ma ka fo ko administration ka sembo dogolo dilila ka damna gouverneur la ka se préfet ma sous préfet ani maire be ko sembo la ko ka atto domaine bolo ka titre foncier anya ko me o ndalima la ka fo na be ke iba so rabi ci awma
aw ka a lawaleya o ko in kɛra cogo jumɛn an bɛ don min na bi. bon i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na hali n'o ko bɛ kɛ n'a tilala a kan ka kɛ sigi ka baara de kɔnɔ e yɛrɛ k'a jateminɛ ne ti ministre ye mais n'a fɔra action gouvernementale fɛn kelen de don tiɲɛ tɛ yan ni e ye sisan ministre ne ye ministre ye ne bɛ fɛ ka i bɛ fɛ baara ka nɔgɔya i bolo i ministre ɲɔgɔn yanni ka sɛbɛnni kɛ i bɛ ministre ɲɔgɔn ye n'a bɛ kuma ɲɔgɔnya ka fɛnw da ɲɔgɔn kɔrɔ k'a lajɛ baara bɛ nɔgɔya i bolo cogo min na ou bien bon ne m'o bolo da ne ye sigi ka sɛbɛnni kɛ k'a ci ministre ɲɔgɔn ma or gɛlɛyaw dun bɛ yen est-ce que o bɛ se ka gɛlɛya wuli o tɛ se ka gɛlɛya wuli o e kan ka mun kɛ fɔlɔ i b'i sigi de ala ni tɛ se ka ministre i tɛ se ministre ma premier ministre y'a ka ɲɛmɔgɔ ye sɛbɛn ci o ma k'a yira la gɛlɛya an ka sariya kura in kɔnɔ gɛlɛya filɛ en ce moment ale bɛ kɛnɛw sigi k'a yira k'aw fila lagɛrɛ ɲɔgɔn na ou bien ni ministre wɛrɛ kan ka fara kan n'o da b'a la a bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na parce que ministre des finances musakaw min na ale de o yamaruya di o ma o f'i ye n ko yamaruya ministre des finances n'an ka ministre depuis 2006-2007 kati o ye yamaruya di préfet ma a bɛ se ka frais-d'utilité minɛ o sariya ma abrogé o bon n'i ko k'a minɛ k'a di mɔgɔ kelen ma bon an ma sigi ka kuma est-ce que gɛlɛya banna ne e ye ministre ye fɛn fila don i bɛ se ka don a la dans le cadre de la solidarité gouvernementale mais n'i ma don a la fana mɔgɔ tɛna jigin i la kosɛbɛ o parce que a man ka kɛ ten o a bɛ kɛ cogo di a bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na k'a da ɲɔgɔn kɔrɔ voilà e ye fɛnw fɔ gɛlɛyaw filɛ nɔgɔyaw filɛ en ce moment an bɛ gɛlɛyaw o bɛ furakɛ cogo di an b'o furakɛ nɔgɔyaw an b'olu capitaliser cogo di an b'o capitaliser tiɲɛ tɛ yan n'a tilala baara kan ka kɛ ten de maintenant an y'a ci ɲɔgɔn ma ten a komi e ye ne voisin ye ne b'a fɔ désormais jinɔgɔ kana tɛmɛ yan kan ka mɔgɔ ci ka taa fɔ n ye n'a ye ne diya sini ne b'a bon parce que pour moi an kan ka sigi sigiyɔrɔya la ka kuma de fɔ o tiɲɛ tɛ yan maintenant an ma sigi ka kuma fɔ a ka ca ala fɛ ne y'a kɛ e tɛna ne bugɔ o peut-être i bɛ se ka n convoquer yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ indépendant ne n'e fila bɛɛ la o a se mɔgɔ tigi de b'a fɔ se k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na tiɲɛ tɛ yan mais e kɔni tɛna se ka ne sanctionner o tout le problème à ce niveau tant que o jate ma minɛ jamana kɔnɔ k'a fɔ nin baarakɛla bɛ nin ministre ka mara la ne bɛ fɛ ka baara k'a ka secteur la a ka maradenw k'u kolo u ka se ka tilen ne n'ale kan ka sigi ka baara kɛ ale de bɛ instruction d'u ma baara bɛ kɛ ten ne ye jateminɛ commandant ni maire olu ministre administration territoriale de ka mara la o n'i bɛ fɛ ka sariya fɛn o fɛn di i bɛ passer o ministre fɛ a ka sigi ka baara kɛ o ye kelen ye filanan représentant de l'État n'o ye commandant ye sariya y'a fɔ jamana n y'a fɔ n ka fɛn tɛmɛnen na sariya ko olu de bi service bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ala service de domaine o ala service de domaine ka taa mission na n ko commandant de bɛ ordre de mission d'a ma urbain ka taa mission na commandant de bɛ ordre de mission na sinon a tɛ ku i la ka bɔ o hali n'i bɔra n t'i cɛ diyagoya ka na n'i ye o mais o kɔnɔna na n'olu bɛɛ ma jate minɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan n'an jɔ à distance ka fɛnw ci ɲɔgɔn ma a bɛ ɲɛnabɔ n bɛna misali kelen d'i ma directeur national dɔ ye fɛn ci an ka maire dɔ ma k'a fɔ k'a bɛ contrôle bila ka taa yen n y'a lettre ye dɔrɔn ne y'a répond n ko fɔlɔfɔlɔ maire t'a ka mara kɔnɔ maire bɛ relever ministère de l'administration territoriale la n'a bɛ sɛbɛn ci a b'a ci a ka ministre ma ministre b'a ci an ka ministre ma a bɛ ci gouverneur ma gouverneur b'a ci commandant ma maire bɛ commandant de ka mara kɔnɔ commandant b'a fɔ émission kan ka kɛ n'a man ka kɛ commandant de b'a autoriser a bɛ kɛ ten de o mais ne y'i sigi ka yɔrɔ la ko ye faama ye bon dɔw dulonnen don faama wɛrɛ la a kuma ka ca dɛ donc gɛlɛyaw bɛna sogolo ɲɔgɔn kan an bɛ laɲiniw n'o laɲini tɛna sabati an bɛ jigin ɲɔgɔn na ten k'a sɔrɔ jiginna ko t'a la o jamana ye organisation kɛ de sorte que jiginna foyi t'a la ni tɛmɛna o siraw fɛ dɔrɔn nɔgɔya bɛ na mais n'i ma tɛmɛ o fɛ i bɛ gɛlɛyaw fara ɲɔgɔn kan par finir a bɛ taa k'an bɛɛ bolo da voilà un peu le problème et voilà un peu la difficulté gɛlɛya minnu bɛ dugukolo ko kɔnɔ voilà un peu le problème parce que bɛɛ bɛ fɛ ka a yira ne ta don ne delila k'o de fɔ o ni dugukolo ni domaine mɔgɔ y'a ta ko
u halala do u filiba de kɔnɔ u filiba de kɔnɔ parce que e o halala do or jamana kalifalen do dɔ de la n'o de b'a fɔ taa yan fɛ kana taa yan fɛ n'o ye représentant de l'État ye e ka mɔgɔw b'olu ka mara kɔnɔ bon e tɛna gɛlɛya bila i ka mɔgɔw da la donc a ti kɛ ten o a bɛ kɛ jateminɛ de kɔnɔ e fana o mɔgɔ kelen fana bɛ représenter a ka cercle kɔnɔ ou bien a ka région kɔnɔ ou bien a ka arrondissement kɔnɔ donc moi je crois que o kan ka kɛ jateminɛ k'o lajɛ kosɛbɛ ji ɲɛma jɔlen na pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya k'a fɔ an bɛ don siraw fɛ an bɛ bɔ siraw fɛ pour que gɛlɛya ka ban gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ dugukolo ko la bi o de don parce que dɔ hakili la a ta don ka tɛmɛ dɔ kan bon tant que gɛlɛya u ma bɔ mɔgɔw kunkolo la k'a fɔ an bɛɛ de kan k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que gɛlɛya k'a ta dugutigiw la ka na dugudenw na ka na maires la ka na commandants na ka se gouverneur ma ka taa fɔ ministre ko kunda tant qu'an bɛɛ ma jɛ ka hakili jagabɔ k'a dilan ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya tɛ ban e ne nin bɛɛ sen bɔ la dugutigiw t'a kɛ désordre fana ye yan ou bien maires t'a kɛ désordre ye yan a ka gɛlɛn tiɲɛ tɛ yan bon par finir l'État même va tout perdre. Bon kono an ka bi waati kɔni bɛɛ ɲina ka s'a kuncɛyɔrɔ la n'o tɛ kɛnɛ in sigili nɛrɛma la k'a fɔ minnu min ka lajɛ nin kuma in na u bɛ sɔn k'a ɲini don nataw la an ka ɲininkali wɛrɛw kɛ minnu na kɛ sababu ye ka ko in lajɛya anw bɛɛ ka se ka anw ta fan ni an segin fan dɔ hukumu kɔnɔ bi maaw mako bɛ sigiyɔrɔ la sanga ani waati ni denbaya ye mɔgɔ tan ɲɛna i b'a sɔrɔ san wɛrɛ a ka ca n'o ye dɔw ma se furu ma u sera furu ma denbayaw bɛ caya sigiyɔrɔw bɛ ɲini o la bi o nasiraw fɛ morcellement ko nasiraw la Kati mara kɔnɔ komi an bɛ ka misali ta Kati kan Kati kalifalen do e la bi administration sira fɛ o ko bɛ cogo jumɛn bi bon n y'a f'i ye cogo min na ni fɛn damadɔ de kama ka gɛlɛya na dugukolo kan de sorte que souvent mɔgɔ yɛrɛ b'u dogo ka fɛn caman kɛ parce que tant que adamadenw fɛn ma nɔgɔya u bolo mɔgɔ b'u dogo de o maintenant nɔgɔyalen do bɛɛ bɛna nɔgɔya sira de fɛ o n'i ye jateminɛ kɛ fɛn bɛɛ kan ka kɛ sariya kura hakilila la ɔ fɔlɔfɔlɔ gɛlɛyaw b'a la an ko ka baara kɛ sariya kɔnɔ n'a bɛ kɛ yen pour que i yɛrɛ ka opération de lotissement kelen kɛ i bɛ san kelen kɛ banalement a tɛ ban bon o bɛ sigasiga don mɔgɔw la fɔlɔ o ye kelen filanan musakaw yɛrɛ bɛ kɛ e bɛ parcelle kelen min sɔrɔ parce que dugukolo duguba kɔnɔnaw n'an ka togodaw a musakaw tɛ kelen ye n'a fɔra duguba kɔnɔ e ka dugukolo kelen sɔrɔ mètre carré kelen k'o bɛ taa fɔ 800 ou bien 600 la mètre carré kelen e k'o hakɛ ta i b'a sɔrɔ maliyɛn caman bɛ yen i b'a sɔrɔ a se t'i ye parce que n'i y'o jateminɛ i b'a fɔ ko o bɛ e ka soubassement kɛ fɔlɔ donc i b'i dɛn ka fɛn dɔ kɛ bon ala ka maire minnu ne bi n'olu de yamaruyalen ka so di mɔgɔw ma a fɔra fɔ a ka affecté u la de dugukolo t'u ta ye mais jamana de b'a d'u ma bon affectation kɔnɔ o dossier joli joli b'an bolo bi n bɛ gɛlɛya kɔnɔ depuis ne bɛ Kati yan a dɔw bɛ san 4 san 5 bɔ ma se ka affecté commune la fɔlɔ ne de bɛ k'a f'i ye o bɛ dossier 5 bɔ a ma se ka affecté commune la fɔlɔ donc o maire fana bon diyagoyalen do caman b'i dogo k'a di habitation de parce que ka population ka pression bɛ yen mɔgɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo mɔgɔ bɛ siyɔrɔ la e mɔgɔ bɛ siyɔrɔ la e maire nana mɔgɔ lafiyali de kama souvent i b'a di mɔgɔw ma ka sɔrɔ a tɛ sariya kɔnɔ parce que e y'a ŋaniya k'a d'u ma mais a mɛnna a tɛ kɛ mɔgɔ bɛ n'i tɔɔrɔ par finir i yɛrɛ b'i dɛn ka fɛn dɔ di mɔgɔw ma o gɛlɛyaw de bɛ yen fo ka furakɛ n y'o de f'i ye fo a ka bila mɔgɔw kun na ni fanga o fanga kalifara i la kana k'i kelen ka fanga ye a kɛ fanga ye fanga min faamuyalen don en ce moment baara bɛ nɔgɔya e yɛrɛ bɛ lafiya baara kɔnɔ mais n'i y'a k'i kelen ka fanga ye dɔrɔn a bɛ to i kelen bolo par finir bɛɛ b'i den k'i ta puruti par finir fanga tɛ sɔrɔ yen bilen o. a diyara n ye komana an ka bi sigi kɔni sera kuncɛyɔrɔ la an bɛ a ɲini bi ka bi jamukan kuncɛ a bi jamukan kuncɛ ladilikan ni bilasiralikan jumɛn bɛ e bolo nin waati ka ɲɛsin dugukoloko ɲɛbɔmɔgɔw ma sanfɛ
a faamaw la kana jigi kana maire la aw administration haka ɲɛ ka se anw usage ma ni anw ye jamanadenw ye. D'accord. E bɛ hakilina laban jumɛn di an bɛɛ lajɛlen ma nin kɛnɛ kan? Bon, hakilina laban mun bɛ n bolo n ye mun f'i ye fɔ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'u sigi surtout minnu bɛ dugukolo ko kunna u ka gɛlɛya ninnu tɔmɔ ka se ministre fɛn o fɛn da kan ka don dugukolo ko la k'u fara ɲɔgɔn kan an ka jateminɛw kɛ k'o jateminɛw labɛn ka se sanfɛ ka se dugumala la ka se ka dugukolo ko gɛlɛya min bɛ yen k'a furakɛ sinon sariya ko tɛ fɛn ko tɛ parce que n'i ye sariya ta tant que minnu kan ka sariya labato tant que olu faamuyalen tɛ sariya bɛ komi a bɛ kɛ komi a bɛ ka kɛ to sariya lankolon donc fo de ka jateminɛ bi ka se k'o dɔn k'o baara kɛ en ce moment dugutigiw ka dili kunfɛ o bɛ dabila maires ka dili kunfɛ o bɛ dabila commandants fana ka dili kunfɛ o bɛ dabila ala domaines fana ka dili kunfɛ o bɛ dabila en ce moment an bɛɛ bɛ jɛ niveau kelen na ka baara kɛ o baara bɛ mɔgɔw minnu b'a sɔrɔ a b'olu nafa minnu b'a baara la fana olu tɔgɔ tɛna tiɲɛ jamana min fana sigilen don k'a kɔnɔ k'a fɔ n ye nin sariya ta a kan ka labato pour que jamana ka se ka lafiya jamana fana bɛ lafiya je crois que baara kan ka ko hakilila de kɔnɔ o ka fisa dɔ ka baara ta sanfɛ a bɛ komi n'i ye gabakurun fili kare kɔnɔ i t'a dɔn a bɛ bin yɔrɔ min na bon moi je trouve que a bɛ komi ten donc f'an k'an farati sinon a bɛ laɲiniw nɔ k'a fɔ laɲiniw bɛ nɔgɔya a bɛ sariya bɛna dugukolo ko nɔgɔya cogo min na tant qu'an bɛ tan a bɛ gɛlɛya an bɛna to ɲɔgɔn jalaki la ka to ɲɔgɔn kuma bɛɛ mission bɛ na a tɛna se ka ɲɛnabɔ dɔ bɛ fara gɛlɛya kan donc ne kɔni fɛ an k'an sigi ka ministère damadɔ bɛ yen olu ka gɛrɛ ɲɔgɔn na surtout ministère des domaines ani administration territoriale n'olu gɛrɛla ɲɔgɔn na u bɛ hakili jagabɔw kɛ n'u ye hakili jagabɔ kɛ ka sɛbɛn fɛn o fɛn ta o la n'a hakili la o bɛ jamanadenw nafa. A diyara n ye an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ɲininkali kɔni caman bɛ an bolo nalima la k'a fɔ jago b'i bolo don nataw la an na sɔn ka sigi hakilina wɛrɛ kan mun commandant ka baara kɔnɔna na jɔyɔrɔ min bɛ a la o na dɔn fanga min kalifalen don a la o na dɔn nalima la k'a fɔ ni jamana faama bɛɛ ka baara donna jamana kɔnɔdenw fɛ a bɛna ni lafiya ye a bɛna ni basigi ye o la commandant an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn kalo kelen kɔnɔ an ka sigi siɲɛ 2 k'a sɔrɔ an ye nin ɲini maa dɔw bilara e ɲɛ yan nɔ Kati kɔnɔ yan an y'a ɲini u fɛ a ka ca san 1 ni kɔ ye ko an ka sigi kelen kɛ walasa ka commandant ka baara dɔn an dɛsɛra k'o kɛ e min sɔnna k'i ka baaraw ɲɔngiri an mako mana jɔ i la waati waati k'an bɛ ka ɲininkaliw tɛnkun na k'o kɛ o fɔli ni waleɲuman dɔn an b'o k'i la an fana bɛ ci bila maa ma n'u tɛ na an degelen don la lajɛbagaw b'o kalama an fana b'a fɔ n'an ye ci se karisa ma a ma sɔn ka na ka sɔrɔ an tɛ k'a wele ka na ɲininka ka dukɔnɔ kuma na an bɛ k'a ɲininka jamana maracogo la walima fanga min kalifara la o tɛmɛsiraw dɔn kɛnɛ aw ta don whatsapp numéro an bɛ o bila aw ka bolo kan sanga ni waati min bɛ kɛ sababu ye anw ni aw bɛ bɔ ɲɔgɔn kalama ɲininkali min bɛ aw bolo ni aw y'o k'an na an bɛ maa ɲini k'o di aw ma minnu bɛna jaabi kɛrɛnkɛrɛnlenw di walasa kunnasiri min bɛ an na o kunnasiriw ka wuli o la a bɛ danaya sabati maradenw ni marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ bisigi an b'ale kun cɛ yan yɔrɔ in na hakilina a kun sigilen nin ka bi la gestion du foncier dans le cercle de Kati maa welele monsieur Aruna Jara le préfet du cercle de Kati an ale kun bɛ sigi la bi n'o ye Kati commandant ba ye an b'a dɔn o cogo la an ka togodaw la jango se ka na foli ni waleɲuman dɔn aw ta dɔn ne b'a fɔ an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuh.